chambre de métier bɛɛ b'a lɔ chambre de transport isu bɛɛ t'a dɔn wa routier bɛɛ t'a dɔn wa chambre de mine ɲininkali kɛ maliyɛn bɛɛ t'a dɔn a dun fɔlɔ ni mandat banna c'est 5 ans ni mandat banna 6 mois de bɛ yen collège kɛ segin 2016 ni bi san joli don depuis ne sigira ay même mission kɛ secteur kɔnɔ ou bien kay wale quoi formation ko ni fɛn dɔ la ni an invitera min na ou bien nami bonya dilan kɔ puisque farima gratuit la bi puisque an b'a fɛ secteur kɛ organisé jamana k'a ka hakɛ sɔrɔ commune k'a ka hakɛ sɔrɔ kɛlɛ min b'a an na tɛ bi o de hali na ne bɔra mission na hali sini wari bɛ i kun jamana bɛ wari ta k'a de ma wari foyi b'o kun a bɛ taa ko a magistrat a bɛ wari dɔ i ma bon n'a fɔra chambre de mine fédération a bɛ taa nkalon tigɛ fɔ yanni ka réalité lɔ o de ma kɛ n'a buguni yan a b'an ka réalité lɔ n ko ne tɛ 25 kɛ kaso la ne de bɛ kɛ jamana ka olu de kɛra o sababu o de kɛra sababu ye ne de bɛ kɛ jamana ka hakɛ makara o t'a fɛ jamana k'a ka hakɛ sɔrɔ secteur kɛ organisé o mago t'o la ne ka mandat bannen le primature an ye primature écrit a y'an ka ministère écrit a kɛ disposition ta o kɔfɛ an y'a écrit a y'an ka ministère écrit ni élection tɛ kɛ collège kɛ sigi élection bɛ kɛ ni wari de ye mais ni wari tɛ yen collège sigilen ye wari ye wa ka collège transitoire sigi wari ko don wa mais munna collège transitoire tɛ sigi le mandat de la chambre de mine ça fait fin en 2016 halisa kura ma sigi bureau kɔrɔlen de bɛ depuis 2016 depuis 2011 o bureau kelen de bɛ yen 5 ans bon n'o o bureau bɛ yen ni minnu nana an b'an yɛrɛ organiser an yɛrɛ ye ka chômage kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka jamana ka hakɛ ɲini k'a d'a ma o de bɛ kɛ nin bali o la jamana mɔgɔ dɔ hinɛ bɛ k'o soutenir n'i y'a ye a bɛ kɛ nin temps bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ tɛ chambre de mine dɔn n'o tɛ n'a sɔrɔ k'a la kolon dɔ yɛrɛ sabu bi y'a bɔ yen wa i ka kuma kuncɛ kuma n'a kuma kuncɛ kuma bɛ min ye n b'a lase jamana ɲɛmɔgɔ ma chambre ka collège transitoire sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ministère ministre de l'administration territoriale primature y'a ka hokɛ di ka collège sigi élection ko an yɛrɛ t'o la parce que n'a tora élection ma a bɛ fɔ wari tɛ yen mais collège de ka kan ka sigi i ka satilement intérêt o de b'a la ni mandat banna 6 mois de b'i bolo élection kɛ ni élection bɛ k'o kɔnɔ collège bɛ sigi mandat dɔ banna 2016 mais munna collège tɛ sigi a ka fédération jabalaba bɛ min an ka fédération jabalaba a filɛ Sɛbɛnnikɔrɔ ni tɛmɛna i sera Orisi ma Sɛbɛnnikɔrɔ à gauche immeuble bɛ golen dɔ la deuxième étage fédération jabalaba bɛ yen a tun bɛ Asayi kɔnɔ an y'a transféré ka taa yen cɛncɛnbɔ danga goudron ni farala o fɛ dɔrɔn premier